Namo. Que tout peut arriver dans la vie. Gote politique est ayi. Ni tu n'as qu'un client était joroso. Hein? Nego bala chokobeti. Bordraure. Ni ye muso jugunamba furu satola ye. A jogo kolo ne yake non ta koma gwache ye. Ha? Ne ben tigado. Ado. Nouvelle horizon. Fasiriba no ye Toguna A Traoré. Toguna kom. Toguna A Traoré a ko muso togola don. Ginseligna ni muso togola don. I b'a fɔ ko marsikalo kile 8. Bor Traoré kunun tɛnɛ o ɲɛnamara diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Awɔ. Anw ka jamana ma to kɔ o la. Mali a dɔn bɛ ni min ye. O de ye ka fara ŋanani kɛ. Bor Traoré ni ka da don hakilina mun yɛrɛ taara don in kama. Awɔ. Baara mun bɛ ka boloda musow fɛ. Musow kan ka dɛmɛ ni dɛmɛ sira minnu ye. Da bɛ don nin bɛɛ lajɛlen na. Fasiriba ko bana jugu min n'o ye Covid-19 ye. Ale kɔni kɛmɛ ka yira yirana don maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Awɔ. Min ye yɛrɛminɛ kɔni o de bolodalen bɛ. O n'a ta o ta. Maa ti ba ɲɛ koli ma k'a cilen. N'o tɛ bugun bɛ da la. Fasiriba ko. Bɔgɔ Tarawele min ye kunun tɛnɛ masakɛbolo la Kuluba. Awɔ. Min ye salle de banquet. I b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi n'o ye Mbandaw cɛ jan. A ye wele bila maa damadɔ ma. Awɔ. Bɔgɔ Tarawele janko maaw kana caya ɲɔgɔn kan. Min ye don belebeleban ye a nafa n'a barika kɔnɔna la. Ɲɛfɔli ka kɛ. Laada kɛnɛ ka sigi. Bɔgɔ Tarawele o maa minnu welela. Mbandaw tɛmɛnen kɔ o de ye colonel Asimu Goyita. Ale min ye cɛmancɛ fanga ɲɛma dankan ye. Moktar Wane gouvernement ɲɛma. Bɔgɔ Tarawele ni ka taa bila musow ni denw ni denbayaw ka ministre la. Ale ni CNT o président. Ni ka tila ka taa bila gouvernement o ministrew la. Bɔgɔ Tarawele ale ni lasigiden minnu bɛ an ka jamana in kɔnɔ. Min ye ambassadeur ale ni nafolo dibaw ye. Wari ni bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la. A ko kɛnɛ n'i y'a lajɛ dugutigilaka dɔw tun bɛ yen. Bɔgɔdi min ye kuma bɔra ka ben. Cɛjan Bandaw a ye bɛɛ lajɛlen fɛ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. A ko a bɛ min fɔ musow ka ko la. Bɔgɔ Tarawele ko ni ncinin tɛ. Ko n'a ma se ka fɛn fɛn fɔ musow kunkan ko la. Bɔgɔ Tarawele ko de t'a kunkolo n'a kan cɛ. O don. A ko n'i ye musow lajɛ. An baw don. An dɔgɔw don. Bɔgɔdi an kɔrɔmusow don. A ko n'i ye diɲɛ yɛrɛ lajɛ ko muso don. Fasiriba ko a ko min ye Cɛjan Bandaw a ko ni e tulukala ni fɛn fɛn dara su fɛ a ko bonbosi n'o bɛ wuli ko kuma kɔrɔma don. A y'o kelen fɔ dɛrɛ. A ko Bɔgɔ Tarawele n'i y'a lajɛ cɛbakɔrɔ k'i kɛ cɛbakɔrɔ dafalen ye. Bɔgɔdi muso de b'a kɛ. A ko cɛ o cɛ ni k'i kɛ cɛbakɔrɔ ye k'i bila i cɛɲɔgɔn ɲɛ. Bɔgɔdi ko muso de b'a kɛ. Cɛ o cɛ ni k'i sama ka jigin. Min k'i bila i cɛɲɔgɔn kɔ. A ko muso de b'a kɛ. O bɛ kɛ dolokuja ye tɛ egu. Bɔgɔ Tarawele. Wa n'u dimina fɔlɔ b'i mago sa. Nin ye tiɲɛ. Fasiriba ko muso de bɛ cɛ yanga. Muso de bɛ tila ka cɛ lajigin. Fasiriba ko n'i ye a lajɛ. A ko min ye musolakaw bɛ ko la. Cɛjan Bandaw ko k'ale yɛrɛ b'o la fo camancɛ. A ko musow ka hakilina ye fɛn minnu ye. Ni k'u dɛmɛ ka bɔ jɔnjuru kɔnɔna la. Bɔgɔdi k'u wasa. Min b'u fɛ ka kɛ jango bɛ se k'o boloda cogo min na. Bɔgɔ Tarawele ko jamana na ko bɛɛ lajɛlen ko hakilinaw bɛ se ka ji di. Cɛjan Bandaw ko Bɔgɔ Tarawele min ye an ka jamana ye. Cɛ ni muso ni k'u damakɛnya. A ko nin ma daminɛ bi nin b'an ka jamana kɔnɔ kabini lawale la. A ko nin tɛ ko kura ko ye Mali kɔnɔ. A ko muso ni cɛw n'i y'a lajɛ. Bɔgɔdi min ye an ka bulonba kɔnɔ hali ni cɛw ni musow ma kɛ kelen ye. Nka min kɔni ye musow ye. O tuma ko danaya belebele ta bɛ ka d'u kan ni ka jɔyɔrɔba d'u ma. 30%. Fasiriba ko Bɔgɔdi n'i y'a lajɛ ko don n'a nataw la a bɛna lajɛ. Min ye kifu ye. N'o ye 50-50 ye. O tuma k'a bɛ se ka kɛ o tuma ko don n'a nataw kumaw don. Fasiriba ko min ye musow ye u bɛ se ka lafiya cogo min na. Muso ɲɛmaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Bɔgɔ Tarawele u ka miirina n'u ka dabali n'u ka fɛɛrɛ. Banajugu n'o ye coronavirus ye a bɛ se ka basi ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ. A ko o ye ɲinɛ hakilina ye. Bɔgɔdi n'i ye kow taabolo lajɛ hali bi. Cɛjan Bandaw ko o tuma min ye denmisɛnninw u bɛ se ka baaraw sɔrɔ. Musow bɛ se k'u ka hakilinaw sɔrɔ. Duw bɛ se ka jidi cogo min na. Ko na k'olu ka wuli ka jɔ ye. Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Cɛjan Bandaw a kun wasalen bɛ nin kɛnɛ kɔnɔ. Maaw famana k'a ye yɛlɛ la dɛ. Musow ka kɛnɛ kɔnɔ kun na yɛlɛ la. A ka Cɛjan ka yɛlɛ man ca. Nka kunun yɛlɛ misɛnmisɛnnin kɛra. Fasiriba ko Bɔgɔdi k'a bɛ min fɔ musow ye o de ye farafarali ko nafa t'a la. Musow k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Sabu min ye musow ye n'u y'u bolo di ɲɔgɔn ma. Bɔgɔdi foyi tɛ u bɛ dɛsɛ fɛn mun na. Nka min ye fiɲɛ taafan mun bɛ an ka jamana in kɔnɔ. Musow ka farafarali kɔni o daminɛlen bɛ. Bɔgɔdi o bɛ san 4 bɔ an bɛ don min na ko bi. Musow dɛsɛ bɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔna la. A ko musow ka tɔn min bɛ yen ni o ye kafo ye. Bɔgɔdi kafo kɛmɛ ɲɛmaa 2 ye an bɛ don min na ko bi. Si tɛ ka bila si ye. O tuma a bɛna to jɔn ka wasa kɔnɔ. Ɲininkali.
Fasiriba ko Agodi. Bakari ni muso ma bɛn denw ti bɛn cɛw ti bɛn sabu ni minɛ k'a di muso ma k'a di den ma Bakari Tarawele k'i ye maa saba sɔn siga t'o la Fasiriba ko Agodi. a ko muso tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛn n'o ye 8 mars ye ɲinanta in maa a bɛ se k'a fɔ sa Bakari Tarawele k'a kɛra hɛrɛ ani karama kɔnɔna la Awɔ. hali ni Mali bɛ kinikini kɔnɔ sabu min ye basigibaliya muso caman bɔlen bɛ u sigiyɔrɔ la k'a sabu kɛ cɛmancɛ fanga ale ni kɔrɔfɛ kɛlɛ jugu in ye a ko yaasa olu bɛ se ka segin u sigiyɔrɔ la cogo min na ni ka nin don in k'a ɲɛnamaya wasa kɔnɔna la Awɔ. Bakari ko jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaw u kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ u nakan kɛra min ye ni ka basigi don jamana kɔnɔ ko sigi kɛmɛ k'u lajɛ Awɔ. n'o tɛ ko kunu seli a kɛra kɛrɛfɛmaa ye dɔw kɔni ye seli kɛ nisɔndiya kɔnɔ dɔw y'a kɛ kinikini kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye a ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Tokuna A Traoré ale ka sɛbɛnni don Tokuna A Traoré ka fara Nouvelle Horizon fasilijɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo wajibi ni ne in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le combat le combat a kuma bɛ fɛn min kan bi n'o ye fasilikɛbaa ye o dɔw ye Moriba Jawara ye Moriba Jawara ko halisa ko an ka to sira tɔ gan dɛ min ye colonel Assimi Goïta an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa danga ko yalima ŋunuŋunukan minnu n'olu bɛ a nɔfɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye masakɛya ɲini kalata minnu n'o baaraw bɛ sen na n'o ka boloda bɛ ka bila san 2022 nata la ko yalima k'a bɛ sɔn k'i kanbɔ wa ɲininkali tɔ min bɛ ko maa minnu b'a nɔfɛ u b'a la k'a su ko yalima k'a bɛna sɔn k'i be baji kɛnɛ in kɔnɔna na wa ɲininkali kɔni bɔ bɛ ka kɛ ko n'i ye ko ninnu ta k'a lajɛ k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ko bawo maa minnu bɛ a nɔfɛ n'olu b'a la k'a fɔ colonel Assimi Goïta i kan k'i labɛn i kan k'i kanbɔ jamanakuntigiya ɲini kalata fɛɛrɛw n'a a kɔni dayɛlɛla bɛɛ san 2022 o kɔnɔna na ko i kan k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ ko kodankoma k'a bɛ ko lanɔgɔ a b'o de lasinsin kosɛbɛ ko bawo n'i ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a taa ni ka segin min ye ala ma hinɛ an ka jamanakuntigi kɔrɔ dɔ la Général Amadou Toumani Touré o kɔni o ye nin baara dɔw kɛ waati tɛmɛlenw na wa a tilala ka dɔ fara a ka manja kan wa min ye jamanakuntigiya fana ye a tilala k'i kanbɔ o nɔfɛ a y'o fana sɔrɔ ko nka ko n'i ye colonel Assimi Goïta ka kɔrɔfɔ ta ni k'a da u ta kɛrɛfɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko majɛ caman bɛ yen ani o ni ɲɔgɔn cɛ ko bawo taabolo bɛɛ taabolo la olu kɔni o matarafa o dafan tɛ a la fana wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ halisa min ye maa minnu bɛ yen n'olu kɛn bɛ k'a su ni o ko yɛrɛ o cɛkunba bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔn Isa Kawujim n'o kɔfɔla bɛɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu ni a bɔra jɛkulu kɔnɔna na jɛkulu min n'a bɛ wele ko mouvement du 5 juin min n'o bɛ rassemblement des forces patriotiques ko fɔ dalatilala an k'a ma ko M5 RP a kɔni a tun b'o o kɔnɔna na wa to a yɛrɛ dɔ dala la o waati ko M5 RP numéro 10 o numéro 10 ni y'o ye kalamanita ye a ye baara caman kɛ a ye kuma caman fɔ a ka kuma dɔw yɛrɛ kɛla sabu ye ne ka mangoya kɛnɛ dɔw kan min ye Isa Kawujim ye ale kɔni y'a jira a ka laseli dɔw senfɛ bawo a kun ye wele bila don kibaru tilamɔgɔw ma waasa a bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min na a b'o ɲɛmaaya la ka se ka ɲɛfɔli kɛ o jɛkulu tɔ a la bawo a y'a jira k'a fɔ min ye o jɛkulu ye ni o bɛ wele ko appel citoyen pour la réussite de la transition au Mali o ɲɛmaa don wa a y'a jira fana k'a fɔ olu ka wulikajɔ n'u ka tagasaba a bɛɛ lajɛlen bɛ ka se ka an ka cɛmancɛ fanga a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na k'a daminɛ cogo min na a ka se ka kuncɛ hɛrɛ la ten wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa kofɔlen k'a farala mouvement M5 RP maaw kan ka min ye jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita k'u ka fanga ni k'a dafiri fanga dafirilen kɔ a yɛrɛ taalen bɛ yɛrɛ sɔrɔ Conseil national de la transition o kɔnɔna na bawo o ɲɛmaa danga 4 don wa min ye nin jɛkuluba fana ye n'o ye appel citoyen ye pour la réussite de la transition o président fana don wa a y'a jira fana k'a fɔ olu bɛ colonel Assimi Goïta u b'a nɔfɛ bi u bɛ a nɔfɛ sini u b'a senkɔrɔma don wa n'a y'i kanbɔ fana élection présidentielle 2022 nata la k'olu n'a dɛmɛ kosɛbɛ nka min ye maa hakili juru carilentigiw ye olu y'a jira k'a fɔ maa kofɔlen n'o ye Isa Kawujim ye ko yalima ani maa min n'a kun b'a la k'o maana n'a b'a la k'o tɔgɔ yɛlɛyɛlɛ diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na k'a daminɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na ka se diɲɛ fan wɛrɛw fɛ n'o ye Imam Mahmud Diko ye bi in na a kɔni a n'o hakilinaw n'o kunkilenna k'u tɛ kelen ye dɔɔni ko bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye imamu ye kɔsada in na a kun wele bɛ jɛrɛ dɔ kɛnɛ kan Imam Mahmud Diko a y'a jira k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga k'a b'a la ka taa cogo min na k'a taabolo ko hɛrɛ tɛ jamanaden kelen-kelen n'a si ma wa min ye Isa Kawujim ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye colonel Assimi Goïta ye o n'a nɔfɛmaw k'o na olu dɛmɛ u dɛmɛ transition in bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ cogo min na wa min ye a ka kanabɔli ye n'o ye colonel Assimi Goïta ka kanabɔli ye jamanakuntigiya ɲinili kalata fɛɛrɛw danga mana dayɛlɛ ko u n'a senkɔrɔma don o baaraw fana na wa maa dɔw
dɔw bɛ minnu bɛ politiki dɔ faso Maliba kɔnɔna na olu y'a jira k'a fɔ wa jirala fana k'a fɔ u k'u tɔgɔ k'u n'a to gundo la fasiri kɛbaa ka fɔ la u bɛ M5RP fana kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ ko min ye jamanakuntigiya kalataw n'o baaraw dayɛlɛ la ko ni colonel Assimi Goïta n'a a kɔni ye kanbɔ bɛɛ k'u na fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan waasa k'a senkɔrɔma cɛ k'a tɛna fɛ kurusɔrɔ kuma tɛ sanayɛlɛ sɔrɔli ma wa ko min ye a ka jamanakuntigiya ye k'a kɔni na dan ni camancɔrɔ fanga ye nin kɔnɔna ma bawo n'i y'a ta k'a lajɛ ko min ye M5RP ye olu ye ŋaniya min ta ka Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ni k'a dafiri ani laɲini minnu tun b'o la ka ɲɛsin jamanadenw ma n'o de ye gɛlɛya minnu bɛ jamanadenw da la o bɛ se ka fura sɔrɔ o la cogo min na ko camancɔrɔ fanga ɲɛmaaw u sigi fura dama kana bugɔ sisan la ko fura ma sɔrɔ a caman na ko wa ko bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔngoya kɔnɔna na k'o suma k'o dugu ma jɛ ko n'a fɔra ko maa dɔ bɛna bɔ o la k'a fɔ ko ani kan bɔ jamanakuntigiya ɲinili kalataw fɛrɛ kɔnɔna na k'olu tɛna jɛ ni a ye wa min ye colonel Assimi Goïta ye k'a ka baara ye fɛn min ye o de ye jamanadenw n'o bolominɛ lakanali ye k'a k'i cɛsiri o la min ye jamanakuntigiya n'o ye jamana ɲɛmɔgɔya ɲinili jɔyɔrɔ ɲinili ye k'a k'i sen b'o la pepewu o bɛna kɛ sabu ye ni k'a ka ko caman bɛ yen ni ka olu kɔni to gundo la nin mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le combat kɔnɔna na Moriba Diawara ale ka fasiri don Boubacar Traoré ne bɛ n tɛgɛ don ko kura l'indépendant fasiriba n'o ye la rédaction Boubacar Traoré ko an ka taa Sɛbɛnni kɔrɔ Sitanɛbugu mun bɛ yen Sitanɛbugu min ye Dawuda Yatara Dawuda Yatara Boubacar Traoré min ye Kati policier premier arrondissement k'u ye tɛgɛ d'a kan tuguni kɔni fasiriba ko Boubacar Traoré dana man jugu kɛn sɔn ye o de ka jugu a ko min ye Dawuda Yatara funankɛnin don Dawuda Yatara sarama don wa min ye marakalaka don Segu marabolo kɔnɔna la a ko Dawuda Yatara ale de kɔni nana jarabi sitanɛ baara la Boubacar Traoré min ye jow ye olu de kɛn bɛ a barokɛɲɔgɔn ye olu de kɛn bɛ a kunkilenna ye olu de kɛn bɛ a taabolo ye Boubacar Traoré a kɛn bɛ k'i mago bɔ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen la ni k'a ka mago bɛɛ joko baara ma o kuma min ye sitanɛ ko ye a ko ale yɛrɛ de ye sitanɛ ye Boubacar Traoré min ye Sitanɛbugu o kuma ka yɔrɔ cogoya dan bɛ Sitanɛbugu la ko n'i bɛ fɛ ka sitanɛ k'i ka taa ale ka yɔrɔ la fasiriba ko min ye Dawuda Yatara Boubacar k'a tɔgɔ nana ye kuma dɔ la sabu fasiriba ko k'u ni sɔgɔmada joona premier arrondissement ka bɔ Katikaw fɛ yen olu ni brigade anticriminalité n'o ye baki maaw olu ka bolo di ɲɔgɔn ma Boubacar Traoré ni ka mobili k'a sɔnsɔn u sina ka boli deliba deli ka t'u cun a ka so ten fasiriba ko u cuni a ka sokɔnɔna la Boubacar Traoré nakun fila t'u la ko ye o de a ye nɛgɛ kɛ Dawuda Yatara bolo la a kana n'a ye Kati sabu kuma dɔ bɛ k'a makɔnɔ polisiso kɔnɔna la n'o ye jalaki kuma ye Boubacar Traoré u taara n'a ye kuma mun bɛ k'a makɔnɔ ye Boubacar min kɔni Dawuda Yatara sitanɛ Boubacar ko maa dɔw de tun bɛ minnu minɛna maafa la dɛ o kuma kan n'olu bɛ janfa la fasiriba ko nin tɛ Dawuda Yatara ka kaso fɔlɔ ye sabu a delila ka kaso kɛ san 5 Bamako kaso bonba kɔnɔna la Boubacar Traoré min ye maafa ko kuma fana ye a ko maafa kuma wɛrɛ fana filɛ nin ye min n'a tɔgɔ fɔlen filɛ nin o fana la Boubacar Traoré min kɔni Dawuda Yatara ye k'a ni jɛrɛjɛkulu dɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo san 2020 kɛrɛnkɛrɛnna o juillet kalo kɔnɔna la Boubacar Traoré ko maa dɔw bɛ u ye Alassane Kone tɔgɔ dɔ fa u kɛlen ko k'o fa tuma min na Boubacar min kɔni ye a joli ye k'u y'o de minɛ joli minɛlen kɔfɛ u ye a fan dɔw tigɛ ka taa ni o ye fasiriba ko o maa kelenw min kɔni wulikajɔ wɛrɛ u y'o de boloda Boubacar ni ka taa Kati kɔkɔ plateau o kuma k'u bɛ t'o boloda maa wɛrɛ la Boubacar ala bɔr'u kɔkɔrɔ tigɛ taara ka da u kan ala ni Katikaw ka wulikajɔ min ye Kati ale ye finitigilakaw ka yɔrɔ belebeleba ye Boubacar Traoré min ye Dawuda Yatara ye i b'a ye k'a fɔ maa ninnu minɛlen u tun nana k'u sɛgɛsɛgɛ dɔɔni dɔrɔn u ko k'olu ni maa bɛ jɛ la aw ni maa bɛ jɛ la jɔn de y'aw bila nin baara in na o ko olu kɔni bɛ joli de ɲini ka taa di maa de ma olu bɛ adamadenw fan dɔw de tigɛ ka taa di maa dɔ de ma o kuma k'olu ni maa min da bɛ file kelen na dɛ o de ye sitanɛ ye n'o ye Dawuda Yatara ye ayiwa Boubacar Traoré fasiriba ko o kuma min ye polisiw ye sa olu taara Dawuda Yatara nɔfɛ a b'u bolo an bɛ don min na ko bi o kuma min fɔra a na kɛ tiɲɛ wa min fɔra la a dara la de wa Boubacar Traoré walima nkalon de don wa a ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛna o jaabiw di a ko siga kɔni tɛ min na min fɔra ko nin tɛ Dawuda Yatara siɲɛ fɔlɔ ye o kuma min kɔni finitigilakaw ye ko bɛ nin maafa in kɔnɔna na k'u b'o kunnafoni kunkun na ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen da jamanadenw tigɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don
ene fana ani ka fara redaction mo ka mbu bela jilefu wajabate ni ne intaka do ni sababu bo sababu no kama ko notre printemps maminga wulika joye ni ye oye be jaloye be jalo akoko mi ye jela ba banami no o shuru lembe je ko nana ni an raga fazo maliba ma to ko asrolila no kololo chama be a nove no covid 19 ye waka fura tuna ha mi ye vaccin anti covid 19 ye fura nunu unana jumatemele ka be marsikalo le duruma san 2021 mi ye onga jamana kuntige no ye chamantoro fanga nyamae no ye bandaw ye chaja aleni aka premier ministre Mokhtar Wan ka fara ministre de madoka ani mi ye jeslina ni maba chama no ye representant union ye nunu bela jele ne fara la nyanga ni kata ni vaccin nunu no ye be ni fura nunu ko fani ka tu kumbe anga panguruji kene e ka min to dambe ala mahinanga jamana kuntige korola modibo ekita ni ataka laje ko mi ye ni vaccin ye kunfola mi na le fleni dozi ba keme saba ani bi kononto ani woro o koni o de chuna jamana konna na ya folo kata soro jamana nyamo kuma ko be mina ani mi no ko mani keledu o be ti jo vaccin dozi million gele ana ku ngamvena wani e korofo indaka laje bara yin ko kaseka to akaseka sra soro mi ye covaxi ani olum ni SCP ni gavi no tega dime nyama ni mam keme ku lu fana kokoroma do no je kulu fly UNICEF ani OMS ulu do kenunde u fanga fara nyanga wasa mi onga fazo malibayi akaseka ni fura nunu ni kaseka usoro wani UNICEF ka chidengere no be onga jamana kono no ye Sylvie Fouye ale ko ne ajira ka fo ni mbese ka ke disi goshi sraye onga jamana marabo kelina belajile bawo ni ataka laje farafina klebi feblo konnana jamana farafina jamana mi no ye ni fura ngoni zoro no be coronavirus kelali fura ni ka ukofo ko ye onga faso malibayi wa ko ni ataka laje mi ye covaxi ye ulu ko ni be wulika jola ko ni ajira ka fo mi ye coronavirus ye una kele ni la yin gon kala ka nyeshi uma fura nunu be sega dugu munu mana la yin ka nyeshi uma fura nunu be dugu nunu la soro chugumina ko na wulika jo ke ko barano dabalu ni ko tege jona wasa mi o dugu deunye o ga se ka fura ke wasa banayi a charli bul abise ka buloka e chugumina wa ajira la fana ka fo mi ye ni vaccin ye mi ye ako era ni mabe iklojo akofe kosobe ko na fura ke li damne na abina damne ka be folo mamunu na folo o yanga kene atigila mawi les agents de santé o ka mere les agents de santé boloti ka be damne olugo folo akuri na ka chedo awo abe damne olugo folo la wa abe ke jabarani ka ha be bayi awo abe damne ula wa no temena ka boy anga makoro munun be no lu shi ko ni be sambi woro ka yele abe nyeshi olu fanama awo anna do doro nun tala je folo na kala chugumina premier ministre tamake folo o tamake bandau tamake sente president tamake wa folu be de taka ke ambele jile nyina ortem eka note ka fo ku be masoro ni jogo na be gele de kanu fo ko aywa ma be soro de anagunte furakele aywa ambe tabeke ayo mi ye kenet glamouri no lu ko ni bolochi damna no lula o lu temele ngo fe anga makoro munun be no lu shibe sambi woro ka yele ko turu na se olu fana ma ni guye sabai mi na ya sama ka bo notre printemps kon nana be jalo ale ka fasiru je ka pip ka frefon la kodo nege kanye tan flasera bamako ka fo jiginew ka bonya masegi be awye wajabate ndara nana dandigale warate ula nego bala chogo be wari ne ben tiga dongo kura l'alerte fasileba no ye bazumana kane ako keleya kojugu bogari oflani ninga awa gafure ninga lase bole bogari tarawre ako sinaya keleya ako ode jidilembe anga jamana yin kono koso fasileba ko bogari tarawre minye jalaki obega taga chelaka usegare cɛ minnu be n'u bɛ ka danna juga walo ta ni k'u furumusow sɛgɛrɛ minnu bɛ ka danna juga walo ta ni ka muso wɛrɛ sɛgɛrɛ Bokari Tarawele muso ka ɲi ka mago to Bokari ni ka muso ci ka ba dɛbɛ ci fo ka nin karaba ko man ɲi Bokari Tarawele min ye o violence jugu ye Bokari o kangari bɛ ka da cɛw ye nka ni musow yɛrɛdamaw bɛ ka kɛ ɲɔgɔn na dun a bɛ gɛlɛya maa bɛ mun fɔ o ko la ko ni dɛgɛ ye galama sara min b'a kamana bɛ ga siga t'o la Bokari Tarawele Bazumana Kane ko a ko ni muso in k'a bolo b'a da kɔrɔ a bɛ ka nimisa sabu ni sitanɛ donna adamaden na Bokari ni ka ko kɛ ni ka tɛmɛ i dan kan dɔw wɛrɛ t'i bolo nimisa kɔ Fasiriba ko a ko ni shirifumuso n'o ye Awa Ayidara ni shirifumuso in Bokari ko sitanɛ kɔni sera la koyi sabu a kɛra sababu ye
min ye a sinamuso ye dɛ o n'a dencinin bɔgɔdi nin k'u fila ninkɛnɛ karaba ɲɔgɔn fɛ a ko n'i y'a lajɛ nin baara in kɛra yɔrɔ min na o de ye Kanajigila Kanajigila ale tɛnkunnen don sɛbɛnni kɔrɔ la Bɔkari Tarawele min ye nin sinamusoma fila u bɛ sigi kɔnɔ nka u man di ɲɔgɔn ye sinaya jɛlen o ye galadaga ye Fasiriba ko min ye danburubɔ ye o b'u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmunutigɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ nin jugu b'u ni ɲɔgɔn cɛ Bɔkari Tarawele n'u bolo tɛ ɲini ka se ɲɔgɔn ma sigiɲɔgɔn de bɛ wuli waati bɛɛ ka na don u ni ɲɔgɔn cɛ min ye furukɛ yɛrɛ ye o tuma ko bɛ min cɛ caman bɛ yen o bɛ musow kɛ ɲɔgɔn kan u tɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la wari min ye sinaya ye baasi tɛ a la nka ka musow kɛ ɲɔgɔn kan f'i ka bɛɛ bila a ka minɛ de kɔnɔ o de fana kangari bɛ da cɛw ye n'i ma ɲɛ i bɛ kelen ta fila ka nin ko in de ɲɛkɔrɔ ma cɛ dɛ diinɛ bɛ a fɔ ko i ka bɛɛ lajɛlen bila a ka du kɔnɔ muso kelen foyer kelen muso kelen gwa kelen n'o se t'i ye i b'u fara ɲɔgɔn kan n'i y'u fara ɲɔgɔn kan f'i k'i jɔ i jɔyɔrɔ la f'i k'i tilen i bɛ n'i ye galama san ka di fɔlɔ ma i b'o galama kelen san ka di filanan ma hali n'u couleur ma kɛ kelen ye n'i ye samara san ka di fɔlɔ ma i b'o samara kelen san ka di filanan ma hali n'u sɔngɔ ma kɛ kelen ye ayi dɛ ko n'i ye min san ka di nin ma n'i y'o san da min na i b'o da kelen fana de san ka di dɔ in fana ma ko nin fana ye fɛn dɔ ye ko la ko keleku de f'i fana k'o jateminɛ sabali diinɛ bɛ fɛn dɔ ye fɛn dɔ ka d'a ye ka tɛmɛ fɛn dɔ kan nka a ma fɔ k'i ka yɛrɛ kɛnɛ kan dɛ a fɛn in fana dogo man di koyi an k'o fɔ ɲɔgɔn ye i taara fɔlɔ nɔfɛ o jari ye i taara filanan nɔfɛ o man go ye o u fila bɛ ka di ye parce que b'a ko Bɔkari Tarawele min ye furukɛ ye a na kɛ n'ale ma jɔ a jɔyɔrɔ la wari musow ka sinaya nana gɛrɛntɛ kosɛbɛ min ye ninnu u y'o fɔ ka dɛsɛ o tuma Bɔkari u nana se dandugu la dandugu ye mun ye sa o tuma an ka ɲɔgɔn fa min ye Awa Gafure n'o ye Awa Ayidara ale de filɛ nin ye ka ji kala baki ji kalalen k'a ka minɛn fa tuma min na ni ka sin ka bɔ a sinamuso kɔfɛ dɔrɔn k'a yara kan sinamuso n'a den fitinin Bɔkari Tarawele tigɛma don kule la min ye sinamuso ni den fitinin u kɛra i b'a fɔ ko maafinma produit bannen maafinma na Fasiriba ko u bilen sina ka bɔ yɔrɔnin kelen min ye u taara joona joona ni ka taa n'u ye hôpital Gabriel Touré la Bɔkari Tarawele docteur kɔni y'u mako d'u la furakɛli fɛn fɛn kan ka kɛ o bolo dara Bɔkari min kɔni ye kalo tile 6 ye nin baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra o don n'o ye sibiri ye o tuma min ye den fitinin kalo tile 6 o fɔlɔ diɲɛ to o dugusɛjɛ Bɔkari kari don kalo tile 7 min ye bamuso yɛrɛ ye Bɔkari ko fana diɲɛ to a taara den fitinin nɔfɛ min kɔni ye maafala ye sa sirifiya kɔni o tɛ maafa ye dɛ n'o ye Awa Ayidara ye o tuma ɲɛmaaw ye tigɛ ta ka d'a kan Bɔkari an bɛ don min na ko bi a bɛ bole o tuma a bolo kɔni b'a da kɔrɔ a bɛ ka nimisa n'ale tun y'a dɔn k'a tun tɛ nin kɛ k'o taara ka dan kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ alerte kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate alerte mɔgɔ b'u fo ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'o k'a ma ko l'indépendant ko halisa ko min ye Mamadu Madani Jalo ye ko an ka kɔrɔfɔ an ka maana dɛ min ye agence nationale de développement des biocarburants ye ANADEB o ɲɛmaa kɔrɔ a bɛ kaso la a bɛ ɲini ka kalo kelen bɔ wa kalo kelen kaso in n'i y'a ta k'a lajɛ ko a bana de ye maakɔrɔ min n'o sugantila ka bila a nɔ na a bana ka passation kɛ ka ɲɛsi o ma min de ka baara latɛmɛ o ma maa min n'o kan ka bila ale nɔ na bawo a y'a jira k'a fɔ maa min n'o sugantilen filɛ n'o bilala nɔ na n'o ye Abdulayi Kaya ye k'o kɔni ko ni tali kun man kan ko bawo u yɛrɛ ka foroba cakɛda ninnu ka sɛbɛn dɔ bɛ yen n'i y'o kɔnɔ k'o ta k'a lajɛ maa man ka ni jɔyɔrɔ ninnu ta ka maa man ka ta ka bila jɔyɔrɔ ninnu na fo ka taa sɔrɔ e ye fonctionnaire ye o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye wulikajɔ ni taabolo dɔw fana ye fo o taabolo ninnu ka ye i la wa ko u kun dafan tɛ ale ka maa min nana ka na nɔ bila n'o ye Abdulayi Kaya ye min ye Madani Mamadu Jalo ye a kɔni y'a jira k'a fɔ a ka nin murutili k'a fɔ k'a tɛ a ka passation de service kɛ a ka maa min kan ka na nɔrɔ bila o ma o kɔni kɛla sabu ye min ye ministre ye n'o ye Lamini Seydou Traoré ye ale ye jalakilifɛn sɛbɛn gundola sɛbɛn k'o dilan ka ɲɛsin procureur de la commune 5 ma wa kɔsa da in i b'a ye k'a fɔ ko ministre y'a jira k'a fɔ k'ale ma plainte kɛ maa min filɛ kaso la n'o ye Madani Mamadu Jalo ye k'ale ma sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin o ma koyi ka taa sɔrɔ min ye fasiri kɛba ye n'o ye Yusufu Kamara ye nin gundola sɛbɛn olu ye a kɔrɔfɔ k'a kɔnɔ ko ni ka o sɔrɔ wa a jira an bɛ a kɔnɔna na k'a fɔ maa min filɛ nin ye ni a filɛ nin ye kaso kɔnɔ n'o ye Madani ye yan'a ka taa kaso la ministre ka nin sɛbɛn kɔnɔna na n'o sɛbɛn in ye confidentiel ye a jira an bɛ k'a fɔ ko a kɔni ka bana ka baara min latɛmɛ maa min n'o sugantila ka bila a nɔ na n'o kan ka na nɔrɔ bila ANADEB la ko o de ka o banbanjiya o de kɛla sabu ye ni k'a ɲɛge ko bawo a b'ale
ale de ka mara kɔnɔna na min ye wulikajɔ ye o kɔni o tola senna wa jirala fana k'a fɔ min ye maa kofɔlen n'o ye Madani Mamadu Jalo ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko binkɛla a kan a wulila ni ka t'i ta da bɔgɔ jɛnilen kan bawo min ye a ka nin PV ye a wulila ka taa section administrative la Cour suprême na ka taa ka jalaki ni ka da olu ɲɛkɔrɔ yan'o jaabi de ka bɔ dɛ o kɔni ye maa kofɔlen minɛ ni ka taa a kɔ sɛmɛ dɛnɛn na min ye an ka kasobonba ye bi na a bɛ yen wa a jirala fana k'a fɔ min ye mɛkalo tile 6 ye san 2021 ko min ye ayi mɛkalo le 6 mai 2021 o ma se banɛ o ma se fɔlɔ o de ye a ka min ye a ka jugement ye o de bolo dan bɛ ka bila o la nka a welela alamisa tɛmɛlen n'o bɛnna marisikalo tile 4 ma san 2021 kelen kɔnɔna na min y'an ka sigida 5nan kiribulon ye n'o ye commune 5 tribunal ye k'a fɔ ko min ye fiɲɛbila sanga ye o ka di a ma n'o ye liberté provisoire ye o kɔni min ye juge ye o kɔni kun sɔnna o ma tribunal yɛrɛ juge o sɔnna o ma wa min ye procureur auprès du tribunal de la commune 5 ye ale de y'a jira k'a fɔ ko min ye Madani Mamadu Jalo ye ko a tɛna jɛni a ka bilali ye ko a ka wulikajɔ fɛn fɛn n'a b'a la k'o kɛ k'a kɔni na to kaso kɔnɔna na fɔlɔ fo ka taa fɔ waati min n'o kɛla min ye sɛbɛn fasirikɛba ye n'o ye Yusufu Kamara ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye février kalo tile 8 ye san 2021 min ye procureur ye a ye nin kun dɔ la sɛbɛn sɔrɔ ka bɔ ministre yɔrɔ hali n'a sɔrɔla ministre y'a jira k'a fɔ k'ale ma jalakili sɛbɛn do ka ɲɛsin maa kofɔlen ma n'i y'a ta k'a lajɛ décret yɛrɛ o ye décret numéro 2020 min ye 0379 PTRM min kɔni n'a a kɛla ka bɛn décembre kalo dɔ tile 31 ma san 2020 kɔnɔna na min kɔni y'a jira k'a fɔ maa kofɔlen ye a ka minɛ ka wele bɔgɔ jɛnilen kan a ka don kaso la fana min ye ministre ka laɲini ye o de ye ko a ye sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin procureur ma sigida 5nan kɔnɔna na k'a k'i jɔ i jɔyɔrɔ la maa kofɔlen kɛ bɛ ka murutili min boloda ka ɲɛsin ale ma o ka don kaso la wa min ye maa kura ye o fana ka se ka bureau ninnu sɔrɔ bawo a kun ko Madani kun b'an bɛ ka bureau di maa kura sugandilen ma min ye bureau ye o sɔrɔlen kɔ Madani ni ɲagili min ka kan bawo a ye bamanciya min kɛ ka ɲɛsin ale ma k'ale tɛna jɛni a ye hali n'a sɔrɔla waati ni don nata tɛmɛlenw na i b'a ye k'a fɔ min ye Lamini Seydou Traoré ye ale min ye ministre des mines a y'a jira k'a fɔ k'ale ma jalakili sɛbɛn kɛ i n'a fɔ n da tula la cogo min na nka min ye nin sɛbɛn in kɔnɔ ko b'a sɛbɛntiya k'a fɔ a ye jalakili sɛbɛn don ka ɲɛsin maa kofɔlen in ma Yusufu y'a jira k'a fɔ min ye Madani Mamadu Jalo ye k'a ka ko a bɛna to nin danga in na wa ɲininkali tɔ min bɛ wa min ye a ka bamanciya wale ye n'o de ye ka ban ka jɔyɔrɔ di maa kura sugandilen ma k'o bɛ se k'a kɛ ko maa bɛ se k'a fɔ ko maa faala don wa bawo a minɛn bɛ ka bila bolo min kan maa faalaw de bɛ minɛ o cogo in na sariya ɲɛkɔrɔla la min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye Cour suprême n'o ye jaabi min bɔ ka bin ani anw ka sigida 5nan tribunal maaw n'u ye kɔfilɛ kɛ Madani ka nin minɛliko in sɛbɛn kɔnɔko la o n'a se ka fiɲɛ bɔda di a ma waati ni don nataw kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na Yusufu Kamara a ka fasiri don Bɔkari Tarawele n'i ye sɛkili foroko ye ka maa min kun suwa a mɔmɔ gabakurun ka janfa b'o la an bɛ taa Mamutu fan fɛ an bɛ dɛgɛ min o bɛɛ Tarawele n bala tɔgɔ bɛ di Bajabate ni ne in tɛgɛ don ne sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon o don Nouvelle Horizon Gawusu Tangara nin ye a ka fasiri ye a ko di Gawusu ko kunun ko min a fɔ min ye kununko ye n'o bɛnna ntɛnɛn ma marisikalo tile 8 san 2021 min ye an ka cour d'assises ye n'o ye maafaalajugu ka kiiribulon ye b'a ye k'a fɔ a kɔni jalaki tala ni ka Abubakari Sako ni ka a sɛgɛrɛ min ye a jɔla sɔnna wa min ye juge ye o kɔni y'a bila a si kaso la ko ninnu yɛrɛ sɔrɔla cogo jumɛn na ko n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafoni minnu n'olu sɔrɔna ka bɛn sibiri don dɔ ma janvier kalo tile 5 san 2019 i b'a ye k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 15 waati maa min ni o fa la Abubakari Sako fɛ dɛ n'o de ye Kalilu Kulubali ye ko a kɔni a y'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a to butigi kɔnɔ ni ka se ka i kunda yɔrɔ wɛrɛ kan maa tɛ yɔrɔ min maa t'a ta fan dɔn yɔrɔ min yɛrɛ la bawo a taatɔ la a ma kuma maa fɛ wa fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 17 ma i b'a ye k'a fɔ laadalako la nɛgɛ kanɲɛ 17 o bɛ tile nafolo minnu sɔrɔ la o jatiw bɔli bɛ daminɛ yanni fitiri cɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nɛgɛ kanɲɛ 17 dana gosilen o y'a sɔrɔ Kalilu Kulubali a ma segin ka na butigi kɔnɔna na kokura suguba kɔnɔna na wa min ye a dɔɔnin dɔ ye n'o Usumani Kulubali ye o de y'a ka nɛgɛjuru ni ka o kalankala i b'a ye k'a fɔ a ko ma k'ale taalen bɛ ci la ko wa k'u ka tile recette k'o ka jati bɔ nka u k'a bila u kunkolo la k'a fɔ ale bɔtɔ k'a ye 500 ta CFA wari la k'o bila a kunna wa min ye maa kofɔlen ninnu olu kɔni ye jatiw kɔni bɔ
kata eso bari o kelen ko ka magazin datugu u tara u dayoro la ma ko fele nege kanya muga ani fla wona na se baye ka fo mi alisa kallu kulubali amase de mayala mi ye furumuzo fla nae o konin kamana na toka gwa bawo a jatigele aya jira ina foko alako aye wele bla kallu kulubali balema doma no ye shekna afo shekmaro e kulubali ye shekmaro kulubali ayo wele ka kuno foni da utloka ka jirola ka fo mi alisa nege kanya muga ani flat mele fleni aw koroke amase de mayala folo mi ye shekmaro kulubali ale koni ya jira ka fo ani ale koni ni ma flat me nyonve munu ngoni ye welelige o ya jira fana ka fo mi ye kallu kulubali ko lu ya wele wati dola ko akoni aka telefoni ko tala kadu wa mi ye ma warabe munu ngoni be no koni korofo dara ulu loka no be janka isufu ko drame ko fo kata sa Abubakar Sako yerama o mi ye ma fala yere korofo dale utloka ni belaje mi Abubakar Sako ye ayake ba fate foi kalama kasro ja ale de kallu kulubali wele kata na ye safo e konnanna safo ni ya ta kalaje ko yorodo tumbe no ye dugulo ye mi ye kallu ye ani ma laba mi no ye kuma ke no ya douani Usmane kulubali ye aya jirola ka fo ale talembe safo commune rural konnanna wa talembe dugulo ko dola wa ko dugulen ka ta la ka sa ayre ye ko wa ko mi ye ale kon ga haklina ko de bena ta yin ga like Allah wa ja Abubakar Sako ale kame ka jande da kallu e kulubali yenye kallu kulubali se ani aka anyininga nga warmi ntumbe la wari abe sara chogodi kallu ko jongala e warte nguna wawo korofo mun bola ka be tribunali la faziri ke ba ay sabali ke nu udangania o konnai wa miye kallu ye afo Abubakar Sako ye akelengo ka kallu nyininga ni nyama soro wargola e baye ka fo aballa ka bwa ko fe ni ka agushi atona ka nyoni ka afli kolongolo ndo konnana wa atlala ka beni ndo de wele ina fo ko mi kun laban be abulo kabla miye beni nyafla ye kanu suru koloyen gonnana wa sami ma ko folen ye ashube se ka tunu chugomina korofo en bole ko ka be furumuso fe no ye korofo da kallu kulubali abalmont loka mi Abubakar Sako ye ale rafana willa ka faranyini lika boka wa ya jira ka fo mi kallu ye ka tara yoromina kale te ye yoro dongo sebe ko fono ye geometry do wele ko geometry o wele la ko yini ga tabulu mbele jilena baye ka fo Abubakar Sako abina kasra wa mi ye sega sega lu o tala ani yinilu ni kanyeshi ma ko fole ma mi no tununa no ye kallu kulubali wa tanata ye ka fo mi Abubakar Sako ye ale de ye ni kallu ye kuma kan laba ka telefon na sega sega lu bele jile ko fe wa kallu aka fali ko Abubakar Sako abe akalama wa awelele ngo brigade d'investigation judiciaire ma fe ibaye ka fo ajola asona wa ya jira ka fo ko ale ka juru de tumbe kallu kulubali la no e bamba to ye awo ayo defo bamba to de ka juru be amila wa ay kalo de tige million kasabi chama ako kale de ka juru be kallu la no e bamba to yi ale mi va ko million keme ani bishegi kata soro mi e bamba to yi o de ka juru ba makoni makoi kalona che akoni afarala ka bonywana kunungo ndene bawo mi Abubakar Sako ye ajarala ka fo mi bamato ko de ka jurutumbe ala wa aye jongwala fo aya ukoni ya blashi kasula julda kunawa abe datuku de ngwe atebo mi Abubakar Sako ye mi anyingale ko jujuve ba ka fo aya jira ka aye jongwala fo aya jira ka fo ko ale de kallu kulubali wele kata na ye safo rural commune rural konnana kata afano be kati marafe kata fa ka afli kolongolo do konnana kasoro ka beni wele okana bo nyefla ke ashuka wasa shube saka datuku chugomna ko bibi na alebe yoromna ka ni misande juju ani ayira ka surnal dumbawo ni bela jile ko nde mautala bawo ya jira ka fo mami be to yira maka ni nyango takanyeshi ima nyoma ko o ma okoni okanga lasa ko bo jamana ma mi ye aka surnal dunayo okoni ya jira jujula ka fo ani nyagilimi ngaka okata kada aka wasa alena ke ka mato hagilna ni nyona hagilna me mamina aka ke ka ulu ladi mi Abubakar Sako ye bibi ngoni na abe kazumba konnana mi ye ashika so ye abe okonnana mi ye gausu kulubali ni nguye aka fasiri ayemi na ya sama gabo nouvelle horizon konnana bari ndebentiga do le rosignola fasiri kura do mi ye fasiri baye no ye Dawuda Dambele bori ako bana fla be nandu mantugo do ko bana fla yi aka mafa barika be ka bunya wartawre o de ye furudimi ale ni korona joli o bambela bi
fasiriba ko Bokari Tarawele furudimi ni kɔnɔna joli o kuma an bɛna maana sɔgɔmada in na min ye kalimu taba ye n'o ye Dawuda Danbele Bokari ale de kɔni wulila ni ka taa hakili juru canini dɔ fɛ n'o ye Sana Yɛlɛ kalanso Université Segu min ye o dɔnnibaba dɔ n'o ye Bakɔrɔba Keyita Bakɔrɔba Keyita dɔnniya mun bɛ a la min ye ni bana fila kan n'o ye kɔnɔna joli ale ni furudimi ye a ka walanwala a ka tɛntɛn bɛɛ lajɛlen k'i tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔ Bokari Tarawele a furakɛli bɛna kɛ cogo di fasiriba ko n'i y'a lajɛ sumaya bɛ maa min fa san kɔnɔ o de ka ca nka furudimi ni kɔnɔna joli o fana bɛ kɛ maa min sata ye san kɔnɔ Bokari Tarawele ko di dagosi ka bɔ maaw bɛ ka ɲin'a kɔ maaw bɛ k'u pan kunna Bokari Tarawele fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ furudimi ale ni kɔnɔna joli Bokari ka fila bɛɛ lajɛlen bɛ joli de kofɔ min ye kɔnɔna joli ye ale minɛ yɔrɔ ka ca o kuma furudimi ale ta yɔrɔ kelen pe ye furu kumaba yɛrɛ dɛ si minnu bɛ o la Bokari furudimi de b'o ɲimi dɔɔni dɔɔni k'o ɲimi ka taa bila fo bu la ka bu fana ɲimi ka wo bɔ a la cɛ caman bɛ ka taama wo bɛ furu la dɛ kɔnɔdimi banbali a bɛ gɔ u b'u kuru kɔnɔ bolo u bɛ fura kaliman dɔw kunu dɔrɔn o b'a suma dɔɔni Ala ka nin ɲɛ d'a tigi kɔnɔbara kan cɛ an caman bɛ ten bibi in na Bokari Tarawele fasiriba ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ min ye kɔnɔna joli Bokari ale ni furudimi k'u bɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ nka kelenw tɛ fasiriba ko n'i y'a lajɛ maa min kɔni bɛ ni kumuyanin bɛ na a la Bokari Tarawele ko bɛɛ kɔnɔna joli kofɔ jikumu bɛ yɛlɛ i kan kɔnɔ min ye jikumuni ye ka yɛlɛn ten Bokari Tarawele walima min ye barakɔrɔla ye o de bɛ to ka guwanti daliba dali o bɛ to k'a tigi dimi Bokari Tarawele i b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ kɔnɔna joli kofɔ a ko n'i ye kow taabolo fana lajɛ furudimi fana bɛ maa minnu na Bokari Tarawele kɔngɔ tɛ se k'o minɛ pentenkelew sabu kɔngɔ mana na dɔɔni min kɔni ye furu kɔni o b'a lama Bokari Tarawele walima n'a ye dumuni kɛ k'a jɔsɔn furu fana b'a lama tuguni a tɛ se ka fa a langolo tɛ se ka bila fasiriba ko Bokari Tarawele min ye furudimibatɔ ye k'a ma ɲi ka fɛn kumunenw dun o kuma min ye foronto ye kɔnɔna joli fara furudimi kan o bɛ maa o maa la k'o tigi tana kɛra foronto ye o bɛ maa o maa la ni forontobani bilali ka na la kɛlɛ kɛ dɛ a kana kɛ bilen jango ka junju i kɔrɔ wa n'o y'a sɔrɔ i ye dutigi ye ne tɛ dutigi ye dun i b'a bɔ a la ka bila ɲamanminɛ kɔnɔ i b'a bɔ a la ayiwa n'i ye min sɔrɔ n b'o dun du kɔnɔ o bɛ yen walima a bɛ kɛ n dɔgɔta ye e tɛ na ni fɛn ye e tɛ fɛn bɔ n'i y'a sɔrɔ ten i b'o dun n'anw cayala a bɛ gɛlɛya dɛ n'a bilali ka na la ci bɛ f'i ɲɛna kana kuma wɛrɛ kɛ a bɔ la i k'a fili kɛrɛfɛ fasiriba ko Bokari Tarawele min ye boisson gazimaw ye o kuma k'a tigilamɔgɔ kan k'i tana kɛ u ye Bokari ka dumuni dun ka kɔnɔbara jɔsɔn k'i da abada ko man kan fiyewu o kuma min ye dumuni misɛnninw ye sufɛ salati seri nɔnɔ fitinin k'a la o y'an taalen a setigi bolo k'a ye sa dɛ salati ko kuma i tɛ sabali na seri dun kaba seri dɔɔni tobi saɲɔ seri dɔɔni tobi o bɛ sɔrɔ fɛntigiya t'o la dɛ o mugananin bɛ feere o bisabalanin bɛ feere Bokari fasiriba ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ min kɔni ye an ka dumuni duntaw ye o kuma ko ni an y'o bato a bato cogo la a dɔ bɛ dɔ la min kɔni ye bana in ye a bɛ fo an na wa k'a tana fana ye mun ye o de ye ka wuli ka t'i yɛrɛ furakɛ i kunfɛ auto-médication fasiriba ko Bokari Tarawele i bɛ taa kɛnɛya tigilamɔgɔw de fɛ yen ni maa min sɔmin'a yɛrɛ la wali o kuma min ye kɛnɛya tigilamɔgɔ k'i larawuli k'a lajɛ kɔnɔna joli b'i la walima furudimi b'i la o kuma ka kɔn a ma joona ko de b'i kisi min ye a kɔlɔlɔ ma n'o tɛ ko ni bana in kelen o kelen a bɛɛ lajɛlen kɔlɔlɔ tan tɛ Bokari Tarawele min kɔni ye dumuni duntaw ye ni janto kɛr'o la kosɛbɛ k'a dɔ bɛ dɔ la Bokari min kɔni ye an ka kɛnɛya ye o bɛ sabati Bokari min ye ji ye a mana k'a fila fɛn o fɛn ye ko an kan ka ji de min waati bɛɛ a waati bɛɛ wa ji mun don jisuma ko tɛ dɛ k'o fɔ maaw ye jisuma bɛ ka min tiɲɛ jamana in kɔnɔ dan de t'o la gilasi ji k'i kun jan n'o ye dɔrɔn a b'i sɔnkun suma a b'i ninkun lafiya nka a bɛ min tiɲɛ ye o de ka ca dɛ hali funteni na wa n'i ye kow lajɛ dɛ funteni nin ka kan ka kɛ yɛlɛma ye funteni nin ka kan ka kɛ jikɛla min kuma ye nɛnɛ de bɛ kɛ jisuma min kuma ye ne ka kuma tɛ ka yala tilebilen jugu in kɔrɔ ka tila ka taa jikala de ɲini jagoya Bokari tɛ min dɔn fɛn fɛn ka di nin ye a man ɲi farisogo ma
Écoutez. Fon kadi ni ye. Écoutez wa. A man yi farsogo mo. I yɛrɛ jɛ i nin kan ko la i yɛrɛ jɛ min kadi dusukun ye i yɛrɛ jɛ i ka kɛnɛya kama. Dɔgɔtɔrɔ bɔ an y'a mɛn. Kalash ne tɛ dɔgɔtɔrɔ ye dɛ. Kana ko ɲaminɛ. Ou bien thérapeute bɔ de. Ɲɛfɔlikɛla gansan. Sɛbɛnnikɛla n'o ye Dawuda Danbele ale ka maagɔn don. Bɔkari Tarawele a ko min ye furudimi batɔw ye. Bɔkari o kuma n'i y'i ka bana dɔn. Wari kan ka fɛn minnu kɛ wulikajɔ minnu kɛ. Wari o man ka dɛsɛ i la bilen. Wari min kɔni ye kɔnɔna joli ye. Wari n'o fana bɛ maa mun na. O kuma sira kɔni fila t'an bolo dɛ. Ni farafin furabɔla bɛ maa min bolo. Taw fɛ yen walima ka taa tubabu dɔgɔtɔrɔ fɛ yen. Maa ka n'i sigi n'a ye bilen sabu k'a ka maa fata de ka ca fo ka dama tɛmɛ. N'i ye du lajɛ bi. Ni furudimi tɛ maa min na. Kɔnɔna joli b'o la. Est-ce que t'o la dɛ? Furudimi kɔnɔna joli. Awɔ. An ka dumuni duntaw tulu. An bɛ sogo kɛmaw dun. An bɛ zamɛ tulumaw dun. An bɛ fɛn kumunibaw dun. Ni si man ɲa ma. Kunnafoni filɛ nin ye. An ye min bɔ le rossignol kɔnɔna la a ka bi bɔli don. Rossignol mɔgɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Hali. Sɔrɔfɛ kɔnɔ rossignol y'o ye o. Kɔnɔ ni dɔnkilidala in. Kosɛbɛ. Ale don. O don. N hakili la e yɛrɛ hali n'i ma dɔnkili da. Kɔrɔfɔ minnu bɔlen da kɔnɔ a faamu. Ne ta ye ɲɛfɔli ye. A faamu na. E bɛ furabɔla ye cogo di? N tɛ furabɔla ye yiri baara la. Wari an bɛ bi ta bila yan. Kunnafoniw tun b'an bolo kɔrɔ n'o bɔra ɲɛmaayaso la. Wari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo radio minnu ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila na. Maa minnu fana y'u sigi k'an lamɛn. Wari u b'an lamɛn danaya de kɔnɔna la. B'an lamɛn wasa kɔnɔna la. Bɔkari Tarawele an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala k'an mɛn ka ɲɔgɔn lamɛn. Bɔkari min ye foli ni tanu an b'o ta ka lamɛnbaaw sɛgɛrɛ. Bɔkari min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Dankɔrɔba in ale bɛ kan ye kɔnɔ n'o ye chef escadron. Commandant groupement territorial de la gendarmerie de Bamako. N'o ye commandant Lassine Tamba Keita. Bɔkari an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn. A bɛ wulikajɔ min na lakana baara la an ka jamana in kɔnɔ. Bɔkari min ye Senukaw fɛ yen. Dankɔrɔba min fana bɛ Bɔkari ale fana bɛ wulikajɔ la. Min ye commandant Touré. I b'a ye k'a fɔ a bɛ wulikajɔ la Bɔkari min ye ka se ka bolo ta ka da zon kan. O kuma fana b'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen la gendarmerie de Senu. Bɔkari min ye commune 6 kɔnɔna ye. O kuma an bɛ foli ta ni ka Elhaji Bɛɲare Sɛgɛrɛ. A denw Batoma Kayatu. Ale ni madame Sabake Aramata Sila. An b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn. Dankɔrɔba in filɛ nin ye Badalabugu Jawusikiration kɔnɔ. N'o ye 3 ciseaux d'or Grand Jawusa. Belebele. Min ye belebele ye. A fɔ a ye ko n b'an ka chemise sɔrɔ. Nka i bɛ ka kɔrɔtɔ dɛ. Kelen fɔra. I bɛ chemise don. Wari min ye dankɔrɔba in ye. Bɔkari n'a tɛ atelier kɔnɔ. A bɛ foro la. O kuma maa min bɛ atelier kɔnɔ su fara tile kan. O de ye ne yɛrɛ denkɛ n'o ye fulakɛ ye. Ale ye chef d'atelier ye. Wari min ye radio Fafeke ye. Ze ale min ye directeur du programme. A n'a ka directeur yɛrɛ n'o ye Jalo ye. An b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Jaramana commune na. U ka fɔ. U ka association dɛmɛtɔn. N'o ye Yaya Blanche Daw ye. An b'a fɔ dan tɛ foli mun na. Maa minnu ka du ma arisere ko fufalaki dɔ sɔngɔ tɛ bɔ a la. O kuma k'aw welelen don a ka taa ka sigida commune mairie la. Yani marisi kalo tile 31 o ye baara laban ye. O kuma min ye Bamako commune 6 tɛmɛnen kɔ ko u bɛ bangini da Bamako dafɛla don. U bɛ Muntugula Kalabankoro Mande Dogoduma Murubabugu Ngabakɔrɔ Dura ale ni Sangarebugu. O kuma k'a ka wuli ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na dɔrɔmɛ kelen tɛ bɔ a la fufalaki don ni maa min ma ye nin campagne laban na o kuma k'a na kɛ sɔngɔ ye waati n'a nataw la. O kuma sisan kɔni fufalaki don k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Secrétaire permanent de la réforme domaniale et foncière a bɛ se ka weleli kɛ 20 23 06 71 97 49 22 23. Secrétaire permanent colonel Cheikne Jeffaga nin ye ale ka tigɛ nɔbila ye faamuyali ko ɲuman o dalen bɛ nin kan. An bɛ an kɔ kɛ bɔ ye Bɔkari sisan farikolo ɲɛnajɛ tigilamɔgɔ Burapele n'a ka jama bɛ n'u sigi. O kuma ni kunnafoni kelen bɛ sanfɛlama nɛgɛ kaɲa 20 sufɛ t'o ma dun. Sini araba an bɛ ye kɛnɛ in kan tuguni. Min ma sɔrɔ sini kibaruya la an b'o da bɛɛ lajɛlen tulo ka laadiriya la. A k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa sala.